politique de mal la police de mal la population de pays juge de mal la population de pays surasi minnu bɛ Mali la population de bɛ yen sapeur minnu bɛ Mali la population de bɛ yen alimami minnu bɛ yan population de bɛ yen anw bɛ bɔ population civile de la ka kɛ nin dɔ ye ka sɔrɔ ka titre dɔ da i kan nka n'i y'a ye kuma dɔw la a bɛ lagosi ne y'o de fɔ an balakaw ye u ka dɔ fara jilaja kan k'an denmisɛnninw nadi ka se ka éducation ɲuman don an kɔrɔ a n'an faw ni an yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ne bolo a bɛ lagosili baw na don dɔ bɛ kɛ a b'a fɔ ko Mali tun bɛ tan an bɛ ka taa cogo min na a bɛ ka ɲɛ. Na se ka ɲɛ cogo di ka taa fɛ o de juru b'an bɛɛ la anw ye de fɔ bi conseil national de la jeunesse tɔgɔ la an b'o fɛnɛ kɔnɔ an ka sigidaw kɔnɔ n'i y'a lajɛ Mali jeunes dusu min b'u la faso cili dusu tɛ dɛ faso joli dusu de b'u la parce que bi n'i ye jeunes wele bi a ye na an ka taa tiɲɛ ma dara n'i bɛ mɔgɔ sɔrɔ bilen mais n'i ye jeunes wele bi a ye na an ka dilan i b'o mɔgɔ sɔrɔ ne bɛ foli di bɛɛ ma ka bɛɛ waleɲuman dɔn ne tɛ an don parce que an bɛ kulu min kɔnɔ an bɛ ka kuma ni jama ka nafa de ye anw bɛ ka kuma ni jama ka hakilina de ye ni jama ko min anw yɛrɛ b'o de fɔ ne tɛ fɛ ka mɛn kuma kɔnɔ bilen n ye waati min k'a kɔnɔ n bɛ yafa ɲini aw fɛ n bɛ n'a kɔnɔ n bɛ dugawu kɛ ala y'an sigi yɛrɛ ala k'an wuli yɛrɛ la n b'a fɔ salamu alaikum. Limano a ye tigɛrɛ d'a ma kosɛbɛ a ye tigɛrɛ d'a ma kosɛbɛ nin waati in na an bɛ foli tun ka bɛrɛbɛn ka ɲɛsin bɛɛ jɛnɛjɛkuluw ma ka tɛmɛ bɛɛ jɛnɛjɛkulu an b'u fo ani fo ka taa se hali maa min bɛ jɔ da la santinelle la bɛɛ ka foli bɛ an fɛ nin waati in na kɛnɛ kɔnɔ bi Batoma bɔra ka fɛn bɛɛ fɔ ka ban ne y'o de fɔ ko ni kurukuru b'an gannen jumadɔso la bɛɛ den fa sigana b'a la ka tɛmɛ ɲɛma o min ye anw ka denmisɛnnin ban ala ka ban baara in kɔnɔ b'a f'i ye a ma tɔtɔ a bɛ si a ɲɛ na suli tile n kelen kelen ta sɔrɔ an bɛ a n'a ka cɛdenw bolo i mana wuli waati o waati ne yɛrɛ b'o seereya caman sɔrɔ a ye tigɛrɛ dilan ma kosɛbɛ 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 yɛrɛ de yana min b'a fɛ awa komisɛri yɛrɛ wuli kɛnɛ kɔrɔ nin waati in na monsieur le maire nana bɛɛ b'a wele ko Pablo a bɛ yafa ma koyi bɛɛ b'a wele ko Pablo m'a fɛ maire min nɔ n'a n'a ka makaw bɛ ɲɔgɔn na ale don a ye tigɛrɛ fɔ a ye kosɛbɛ a ye tigɛrɛ fɔ a ye kosɛbɛ n y'o de fɔ jigilatigɛ ye baara ɲɛna kosɛbɛ ayiwa jeliw an bɛ taa na dɔrɔn ni si di den ma min na o kɛnɛ kɔnɔna na ne y'o de fɔ i bɛ mankan o mankan misikun nɔfɛ dadugura don n'o sɔrɔla ka ban mankan banna pewu an bɛna n b'a f'i belebele wele n'o ye komisɛri yɛrɛ ye a kana hakilina min b'a kun n'a kan jɛ a k'o lama dɔɔni k'an bila an filanan dɛbɛ la n'o kɛra o bɛ kɛ sababu ye b'a f'i mandiya mun bɛ yen o b'a tɔ dafa dɛ kuba ti mɛ ka kɛ mɛ a tilennen min na n'o yɛlɛla can ka to ka fɔ sa n'o fɔra an m'an yɛrɛ sɔrɔ wa n'ala sɔnna ma ne yɛrɛ bɛ ka baramuso forontomoni k'a la n'ala ma jɔn an janna jeudi su 21h à 22h30 92.9 a ka o suwalen donna an bɛ baara fiyɛlɛ k'a dafa bɛɛ b'i yɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ anw ko jamana anw ko Mali hakɛ ja a ye tigɛrɛ lama kosɛbɛ kosɛbɛ o la dugutigi an b'i wele i kana kɛnɛ kɔnɔ waati bɛ don a b'a tɔgɔ la jamu fɔ an ye ɔ kasi i b'o jigi dɔɔni i bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni masala ye nka kana janya a tigɛrɛ fɔ a ye. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ne tɔgɔ ye Dramane Keyita ne sera dugu dugutigi ye mais n bɛ ka kuma ni Musa ka cidenya de ye parce que a bɔra sisan ka bɛɛ lajɛlen fo mais a ko ko an kana ko walasa ko ka seereya kɛ seereya bɛ kɛ ni dugutigiw ni polisi ani gendarmerie ani protection civile u bɛ ka baara nɔgɔya min bɛ k'u ni ɲɔgɔn cɛ k'o kana jɔ ko o de ye seereya le directeur régional de la police a f'i ye a buguna i ka faamuyali sɔrɔ a la dugutigiw ka cikan don dugutigi coordinateur n'o bɛ taa Tarawele a ka cikan don ko k'a f'i ye baara ɲɔgɔnya min b'i ka komisɛriw ni dugutigiw ni ɲɔgɔn cɛ o tulonkɛ tɛ sɛbɛ de don wa ani fɛnɛ an bɛ se k'a fɔ ko militant tɛ abada n'an dɔ ma dɔ wele ka faamuyali dɔ sɔrɔ ɲɔgɔn na ale ka mɔgɔ lata k'a fɔ k'i bɛ taa n'a ye kaso la fɔlɔ u bɛ dugutigi de ɲininka fɔlɔ yala faamuyali jumɛn bɛ i la a la n'i y'a ye mɔgɔ kɔni taara kaso la c'est que dugutigi y'a se de kɛ a ko la bɛɛ ma se k'a sɔrɔ a la parce que anw ni polisiso anw ni gendarmerie anw ni tribunal
an y'a ɲini an ka mairie fɛ an ka maire fana sɔnna ma ka wuli ko o baara nin de sigi an ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ fɛ abada an ka mɔgɔ kelen k'a minɛ ka taa datugu kaso la ka taa sɔrɔ an ma dɛsɛ n'an dɛsɛra de i bɛ taa kaso la sinon n'an ma dɛsɛ commissaire tɛ sɔn abada ka PV signer k'a bila ka taa o de kosɔn mɔgɔ caman bɛ mɛn mɔgɔw b'a fɔ an ka mɔgɔ minɛ polisiw bolo a bɔra a mɛnna polisiw bolo o tɛ polisiw fana bɛ dugutigiw de ɲininka an bɛ baara dɔ de la ɲɔgɔn bolo o de na ni polisi de proximité ye fɛn min b'a to laɲiniw ka se ka sabati an ka se ka ɲɔgɔn bilasira waliɲumandɔn ka se ka ye an ni ɲɔgɔn cɛ caman bɛ yen o b'a fɔ ko n'i taara polisi la ko taga bɛ polisi la mais bila tɛ polisi la ko n'i ma fɛn bɔ nin bɛɛ ye nkalon ye an b'an ka maire fo an bɛ maire fo k'u barikada walahi an bɛ communauté maire fo k'u barikada parce que u ye jɔyɔrɔ min kɛ an ye a la an bɛ commissaire fɛn fɛn bɛ yan an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waliɲumandɔn ani maire an b'u bɛɛ fo vraiment k'a yirila le directeur n'i taara i k'a fɔ directeur national ye k'a fɔ ko a ye mɔgɔ mun d'a ma u ni anw bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ su ni tile ala sɔrɔ bonya b'a la o tun ye dugutigiw ka seereya ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na. ay tigɛ la ma kosɛbɛ an kɛra mɔgɔ ye ne ni ka kuma ɲɛna an bɛ fɛn min anw ka awa Bakari Jabatɛ Ibu Kota Sani mo Ibu Kota tigɛ fɔ a ye ninnu ye kɛnɛ u ye kuwa k'a la kosɛbɛ yanni ne bɛ na a y'u tigɛ la ma kosɛbɛ kosɛbɛ u ŋaniya kɛ u ka baara dɔn o tuma na fo ka se awa ɲɛɲini ka Segu tɛ de Segu Sidibo ay tigɛ la ma fɛnɛ ye a ŋaniya kɛ waati yɛrɛ kuru kama a bɛ yafa ma o ye ne ko maa ɲagali baatɔ k'a ka taa kuma FIFA ni midi ma ban daji b'a ban an ma mun ɲɔgɔn kɔrɔ dɔɔni kunu tɔ tɛ bi mobili sini yɛrɛ tɔ tɛ sinikɛnɛ bɔ an ka dɔɔni fɔri fɔlɔ an ka mun ɲɔgɔn kɔrɔ dɔɔni ka nin kɛnɛ tɔ fiyɛlɛ ka kɔni k'a la a tɔ ma ɲamili koyi an bɛ tila ka sɔrɔ ka tulu de ta ka tulu hɔrɔn k'o fiyɛlɛ cɛ denmisɛnnin sogo ka ɲi maa fɛ i b'a lugu ma dɛ a tigɛra lama kosɛbɛ kosɛbɛ labɛnw bɛ sinɛ bi kosɛbɛ an bɛna min sɛbɛkɔrɔ lama somasɛnw bɛ sɔrɔ nka an bɛna kuma galama di fɛn min ye dɔrɔgu dugutigi balugu don ɲɛnatigɛ to a ye tɛn'a da maa fɛ ba wɛrɛ kan ba wɛrɛ o ye jeli faama ye jelikɛjan hakɛ tɛ an b'a fɛ a bɛna dugutigi ka lasiri d'a ma dakuru ɲɛ kelen a tɛ janya an bɛ sɔrɔ ka baara tɔ k'a ni gɛlɛ ten ka bɔ a kan a tigɛra lama kosɛbɛ tɛgɛrɛ. an b'a fɔ jama de la salamu alaikum warahmatullah diɲɛ jamakulu ye fila de ye silamɛ ni hɔrɔn n'i ye silamɛ wele i bɛ hɔrɔnw ye ni hɔrɔnw fana wele silamɛ bɛ ye komisɛn kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya la ala ye fɛn dɔ kɛ komisɛn ye mali kɔnɔ a ka bon mais a ma kɛ fan caman ye n'i wula komisɛn kɔnɔ fɔlɔ ni saya y'i sɔrɔ i bɛ alimamu ye i bɛ karamɔgɔ dafalenw ye i bɛ alimamu ye i bɛ dugudenw ye dugutigiw komisɛn dugutigi bɛɛ lajɛlen ne tɛ kelen fo parce que dugutigi bɛɛ ye dugutigi mais ninnu bɛna don min na 4e kɔnɔ yan Jabate e ni Sisoko a ye n seere ɲamakala y'an nkalon t'a la wula ni woro tan de ka dugutigi bɛɛ sɛgɛrɛ karisa anw bɛ fɛ ka na baara de kɛ ala jati kama fi sabililayi dugu in kɔnɔ u ye woro tan di dugutigiw ma donc ne de dara ko dugutigi ka seerekɛ n ye woro tan minɛ n ye aw bisimila a don ni bi cɛ anw y'an sen da kala min ka ja anw y'a sɔrɔ hɔrɔnya kala don wallahi hɔrɔnya kala don ni komisɛn kɔnɔ yan ala y'an sɔn fɛn damadɔ la koyi maire ɲuman bɛ yan polisi ɲuman bɛ yan gendarmerie ɲuman bɛ yan alimami ɲuman bɛ yan dugutigi ɲuman bɛ yan wa dugudenw fana ka ɲi mais aw nana baara min kama a y'a sabati dugutigiw bɛɛ lajɛlen ko Dawuda den ni Bakari den ni Mamadu den ani komisɛn dugutigi bɛɛ lajɛlen polisiw fo olu t'aw fo dɛ mɔgɔ t'a fɔ musokɔrɔba ma k'a ka tɛgɛrɛ fɔ n'a jɛngɛ cɛkɔrɔba bɛ don na a bɛ tɛgɛrɛ fɔ n'o ye tɔnkɛ dabila dɔrɔn musokɔrɔba yɛrɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ dabila polisiw ka bɛ baara ɲuman min na en tant que a b'a la olu bɛ aw kɔ alimami bɛ aw kɔ tɛmɛfɔla cɛjan t'i furu yɛrɛ ko n'a golobara tarawele bagi mɔden fifiya de bɛ waleya jɔnma kan baara ɲɛna hakɛto bɛ ka sɔn larasuli dugutigi bɛɛ lajɛlen ko ka bɛɛ lajɛlen fɔ bɛɛ ni ci yɛrɛ hakɛto bɛ ka sɔn larasuli. ay tigɛra di ba wɛrɛ ma kosɛbɛ ne y'o de fɔ ba wɛrɛ ma fi a ŋaniya kɛ koyi wa a kandigɛ in o bɛna fɔ dɔgɔkun ni siri b'a la a b'o dɔn wa dɔgɔkun ni siri b'a la o tɛ sukoro ni ma fi a nɔna fɛnw ye wa a ŋaniya kɛ kosɛbɛ a tigɛra la ma kosɛbɛ o tɛmɛnen hakɛja ma fi min ni sugu nɔfɛ o tɛ ɲɛtɔ ye an bɛna ma fi belebele wele n'o bɛ taa kɛ anw ka bada commissaire ba ye
e a yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn bɛ yan n'olu bɛ kɛ an ka komisɛri kibe hakɛ ja report makamo dira ale de ma a fɛnɛ taa ye ani bi cɛ kibe fara kariba la dɛ a b'a lama su ni tile o kumana kibe si nɔ dɛ kɛfan fɛnɛ si m'o de nɔ na tigɛ lamɔ ye kosɛbɛ nka n'ala sɔnna ma an ni kibe na kari ɲɔgɔn na kɔfɛ cɛw hali kelen mi naani yɔrɔ sɔrɔ nka bi taa ani katɛrɛ bi ɲɔgɔn na i n'a fɔ den pasa na ba a ye tigɛ lama komisɛri ba nin ye moribo hakɛ ja ŋaniya ka ɲi wa a hakili sigi bɛ n'a fɔ tigatulu a ye tigɛ lama ye kosɛbɛ ka na kɛnɛ kɔnɔ a ka fɛlɛ d'a ma o fɔ an bɛ sɔrɔ ka wa médaille di kɔfɛ an bɛ tiyɛri wele o bɛ kuma kuncɛ nka médaille di kɔnɔna na monsieur le maire bɛ dabuɲɛ fila fɔ n'o ye dabuɲɛ fila fɔ nɛgɛw karafe sabali nɛgɛw karafe dɔ kana kɔrɔtɔma n'o ye dabuɲɛ fila di o kumana tiyɛri b'a kuncɛ alimami ale bɛ dugawu kɛ dugawu kama alimami dugawu i ka laban bi kosɛbɛ dɛ a ye tigɛrɛ ba fɔ kunkuli tɛgɛrɛ. Tarawele kuma. Albenula. Bagi mode kuma le butila. Aw bismillah. Tarawele. Micro yi la doon. Ne commissaire Modibo Traoré. Traoré. 4e commissaire. Kosɛbɛ. Nin kɛnɛ an bɛ jamana kuntigi fo kɛnɛ kan. A n'a ka kan. An bɛ ministre fo. Wallahi. An bɛ tenitigi bɛɛ fo. Kosɛbɛ. An bɛ population fo. An sigira 4e kɔnɔ. Mais 4e ka kɛnɛ tɛ. Population ka kɛnɛ don. Kosɛbɛ. A kɛnɛ sigira yan mais anw ka kɛnɛ tɛ. Tenitigiw ka kɛnɛ tɛ. Aw de ka kɛnɛ don. Parce que tenitigiw on fait partie de la population. On bɛ population de la. Anw ye population de ye. An bɔra aw la. An bɛ segin aw la. Ni retraite ma kɛ saya b'a kɛ an b'a bila don dɔ la. Ala ka n'u cɛ janya. Donc nin y'aw ka kɛnɛ de ye. On a un ennemi commun, c'est-à-dire que an bɛɛ bɛ jugu kelen de nɔfɛ n'o ye tiɲɛnikɛlaw ye. Tiɲɛnikɛla ninnu b'a anw de cɛla u bɛ population de tɔɲɔ. Population de b'a to fana u bɛ se ka minɛ. Donc n'an bɛɛ y'i ka baara kɛ ni Ala sɔnna an bɛ lafiya. N tɛ kuma janya. Ne nana Kebe de nɔ na. A ye layidu dɔ ta yiri kɔrɔ yan. Ce jour-là n tun y'a ka dangan ye. 4e kɔnɔ an t'a ɲini Ala fɛ ka mɔgɔ tɔɲɔni minɛ ka di mɔgɔ tɔɲɔbali ma. Walahi an t'o ɲini Ala fɛ. Wa a tɛ kɛ. Mɔgɔkɔrɔba n'i nana i b'a dɔn k'a fɔ k'i denw de bɛ yan. Muso n'i nana i b'a dɔn k'a fɔ i denw de bɛ yan. Jeune n'i nana i b'a dɔn k'i kɔrɔw de bɛ yan ou bien dɔgɔw de bɛ yan. An bɔra cɛ la an bɛ yan aw de kama. An b'a la ka fɛn fɛn kɛ aw ka effort de don. C'est vrai anw bɛ taa terrain kan mais a bɛ tan karisa bɛ yan fɛ o population de ye. Mobili min yera ne ka mobili t'a la police ka mobili t'a la population de ta don. Hali sini on est à votre disposition. N'aw bɛɛ fo an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Su ni tile o tɛ 4e dɔrɔn ye dɛ Bamakɔ polisisow bɛɛ n'i donna ye bi i bɛ cadre dɔ sɔrɔ yen ne commissaire tɔ n bɛ si yan n ka dangan bɛ si officier dɔ fana bɛ si n'o tun y'an ka fɔlɔ inspecteur ye pour que an k'a faamuya donc i mana na su ni tile bɛ ɲɛmɔgɔ dɔ sɔrɔ yen ni min bɛ se ka kuma donc a ye na n'aw degunnen don a ye na an b'aw ka bila la su ni tile.
chere iko do tigana ake bana nyara sa Jaw b'a fɛ k'a kɛ to dɔɔni ni komisɛri Bobo Traoré wulila a ka kan an ka fɛn dɔ fɔ a ye sabali miniti damadɔni dɔrɔn n'a bɛ fɔ don min ninnu bɛ na yan ka na baara daminɛ o ye jelikɛ cɛ 2 min ta fɔlɔ ka tugu la o ye anw de Baki Mamadi an sera di Janɛ ma Ala ka Janɛ ni mɔgɔw ka Janɛ min n'a y'a sɔrɔ n'a ye fɔlɔw ta Janɛ min n'a y'a sɔrɔ n'a ye yatigɛw ta Janɛ min y'a ta n'a kɛra parti ɲɛmaa ye n'a ma fadenw janfa n'a ma fadenw janfa Somatel président kɔrɔ baasi t'i la mairie kɔnɔ n'a donna maa bolo n'i taara ka Janɛ sɔrɔ a ka so kɔnɔ n'i y'a deli fɛn min na walahi a b'a d'i ma ko Ala ma kɛ n'a y'a bɔ k'a d'i ma a bɛ k'i kɔrɔ k'a bɛ t'i kunbɛ sira la CNG président fɛn nana nka ni anw ka Janɛ b'a fi ani ne yɛrɛ b'u ka caman kɛ a ye bonya caman kɛ ne yɛrɛ ye a y'i yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ sɛlɛ kosɛbɛ wa sɛlɛ ti jɔ dɛ n'a y'a fɔ a b'a fɔ ka diya a sera na ha a yɛrɛ fɔ Janɛ kosɛbɛ a bɛ hakɛ to wajibi don an bɛ ɲɔgɔn bilasira ni kana kɛ maa ma kasi ye jeliw tɛ kɛnɛw kɛnɛ kɔnɔ o kɛnɛ man di ni n'a ɲɔgɔnna n'u ma fɛn fɔ cɛw hakilijaw tɛ hɛrɛ ye han an ka kuma bɛ fɛnɛ ma kɔ dɔɔni fɔri o de la n kana kɔrɔtɔ kɔngɔ nafa ye dɔn ko ye bi ye samedi ni y'an kɛlen ka fara ɲɔgɔn kan samedi o bɛ bonya dɔ don kɔfɔ o kumana an ka mun ye ɲɔgɔn kɔrɔ hali bi ko tɔ a tɔ man ca bilen a ye tɛgɛrɛ lama kosɛbɛ an ka jeliw ye hakɛja b'a fɛ awa Janɛ n'o ye awa monsieur le maire ye PCA fana don Somafɛnw la cɛ o don an ye tun ta kosɛbɛ han Janɛ an ma ɲinɛ o don kɔ a tɛgɛrɛ fɔ kosɛbɛ haramu a ɲinɛ ka sɔrɔ k'u fiyɛlɛ a tɛ kuma jɔ ale kɔni ka baara kɛ duguba kan sanfɛ o fana wajibi don 4 fana i k'u fana dɛmɛ caman na ale bɛ se ka b'a fɛ awa bigabu caman tɛ sɔrɔ ka di ma fɛ gosi ma a kun ne b'a bolo wa n'a ko min cɛ ala yɛrɛ sɔrɔ ma a tɛgɛrɛ fɔ Janɛ ye sa haramu a sera na o la an bɛna kuma galama di ni waati in na ko CNG président ba fɛnɛ nana ale yɛrɛ tɔgɔ wuliki jɔra an karamɔgɔ Mɔw k'i ye i tɔgɔ fɔ an ye i ma se na wa Habibu Dako Bɔbɔkɛja don a ye tɛgɛrɛ fɔ Bɔbɔkɛja ye kosɛbɛ Hakɛja ŋaniya ka ɲi ale de ye CNG yɛrɛ ɲɛmaa ye a ye tɛgɛrɛ ba fɔ a ye kosɛbɛ o la ni waati in na an bɛna ka na prix de di joona président ma ɲini patron ma fɛ a k'i sɛlɛ ka na Hakɛja an ka se ka prix di o kɔ ma fi an ka sɔrɔ ka baro min tugu ɲɔgɔn na sabula waati b'i lama ka taa a ye tɛgɛrɛ lama kosɛbɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ an tɛ ɲinɛ an ka sapɛri kɔ sapɛri aw fana ŋaniya ka ɲi dɛ sapɛri bon an b'a fɔ ka waleɲumandɔn dugutigi o tumana dugutigi a ɲini b'i fɛ ka na an kɛrɛfɛ yan yaasa an ka se ka baara ninnu fara ɲɔgɔn kan waati tɔ a ma jan kosɛbɛ a ye tɛgɛrɛ lama kosɛbɛ tɛgɛrɛ Mamadu Kulubali na ani jɔn Mariamu musokuntigi a bɛ yan ala disi mara ko wulima ko na joona Mara Mayiga yɛrɛsi dira a ye ko ka yɛrɛsi to ten a tɛgɛrɛ fɔ Mara min ye Mara Mariko a ka foli bɛɛ Mamadu Kulubali kana ɲɛfɛ jasalaw a ye jaw kɛrɛ kosɛbɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ Mayiga ye yɛrɛsi dira yɛrɛsi to ten a ye ko ka mana no tɛgɛrɛ o b'a dafa dugutigi jasalaw a ye jalama kosɛbɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ kosɛbɛ tɛgɛrɛ ni dugutigi yɛrɛ ka tuntun ye dugutigi yɛrɛ ye niyɔrɔ sara sɔrɔ a ye tɛgɛrɛ fɔ dugutigi ye kosɛbɛ a tɔgɔ ni ɲɛgɛn kɔnɔ tɛgɛrɛ min fanga ma bon dɛ a ye tɛgɛrɛ bisa a ye tɛgɛrɛ lama kosɛbɛ turanan ba dɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ an ka taa n'a ye batama a ye sabali jeliw an n'an ba dɛ a ye sabali a ye donko a kana kɔrɔtɔ i sera na ni waati in na an bɛna commissaire ka dan kan n'o ye DER adjoint n'o ye Ibrahima ye ne yɛrɛ Tuama Hakɛja a fɛnɛ cɛ saraman don a n'a ka mandat bɛ ɲɔgɔn na a ye tɛgɛrɛ fɔ ne Tuama ye kosɛbɛ Ibrahima a fɛnɛ ye niyɔrɔ sɔrɔ
Asingin ko sera bufo ala. Aha. Jasalo ay jala ma ko sibe mo gira soro. Ay tigre lama tigre. O ko fa na ngi do ko wa. Amna do wile. Pengen program wili pengen di ko program wili fula pengen ko. O bana pengen di na man ko pengen o do program wili. Wili am pengen o di jo haramu ala te wusa go. O bana pengen ta SNG president no ita dabu o eta ade no ka dundu mena ko hele ka to di pengen ma ade fo pengen fene hal natia ade fo pengen fakame fo pengen me ha fakame oh aw ya gato progrès ta kalama kan kelen no ka dola bere parce que zomna la mana zomna chugo min be manda da zonga na ba kena atamne atia obligé de no kaka bonya di ama mais abo di anga jeunesse ka responsable forma mali jeune be farale nyonga wa nyemo ko be amba dama na la sona to kono ana le na kala fra nyonga amda di progrès manga bilula amba ni CNG président ta le ga gere d'accord bo kana nyame ko wa fe ube ku fe ko ka tinya ko figata o fana da ko wa fe ku fe atire fa ko fe eke atire la wa ko fe amara amara nyoma e ko di londa o bi fa be saper pompier o kamba fi la fide min biya e ala fena ki shele ngai bikasne ju ya sangi nuni de kanya atire fay eke ko min nanga nyapi kana mo atire fay aha progrès ka bunya ibna di amba di jenesi nyema masendi nyema dako bo geja nanga mako wa fin abu he atire foko so atire nge amara sila ibna neno biu atire la mako so c'est ça comme ça pas tare ibna di bon antaro amena dijo ma okadi ambe ko donga nyema ga representant de Kenya ga obena CNG ga nyema be jane bena muso ka nyema o kelengana a ni ndi baga bena chare ampere banda ma nere bala aw bole sera mamuru ma uluka sea angala jambe ba mburu mo ala chumna ka do faraga amako be jane la keneka pere be fagani dara sona anna tirani mami ma ti oron be abukla ka mina ka foto tana ambe ati ay sewali jane ni jane be bato ali hanni mo ma fo adonno ay ga yesi sudira yesi toti ay kura ka fata o be provocati nge ay tigran lama kusuba ay tigran lama o ba fara ko ay tigran lama kusuba amara ay jaw takanya ala kurubali ay jaw shele amara na fo Ortemo amaufu ngawali mano hirfula o kafuli be. Bon maintenant nindito bere bulu ben na de. Bere bulu ben na boy. Ya ala jane. Jane jamu ajabu ngadi boy. Jane. Ege. Ay fu maro jane. Segera ya ko shaku. Ya mo ba ka tira. Ola ambi fulike kini kafu moma. Kafu mo ambu fu badama. Katla ga suite civil ko fena fu abi akama ne bu manya le bato ta fi mani nu ji ba fa da ji ba fa ambe kiliji asirana batama do fena farla ga ni te tableau oh aywa ay tere la ma fu ngani fo ay tere fo ko suba tegara aywa mi de wore fena farla ba fi tableau nga ka do fra ko dunuka ba ni la tumi ba ko kala taw adumani de ala ko la ma ko suba ala ko ba mi monsieur le maire na hakina ta kunya kelindi mo ma mu la be mi to ko ni jamu fo ala so ga angele kata pablo mbalew Mourbo Traoré quatrième commissaire wajibi de do bi wulada nani an nana an ga Mourbo fo ka kuma min kɛ seereya de do farajɛkan na a b'a fɔ min ma ko témoignage ɲinɛ y'a san 44 ye ne bi mairie la depuis la création des communes et j'habite ici aussi la commune 5 et ne bi fɔlɔ ka Amadou Ouattara fo n'o y'an ka maire ba ye k'a ka dangan 5 fo ka tila tuguni an maa 45 min bɛ maire la sigida 5nan na yan ka bɛɛ lajɛlen fo seereya min ni ne bɛna kɛ
jama aye hakito kan lamede bife morbo ka nyema mumbia kana ke lameli u ka sebe gafe ne ka kuma tuna dinya wuladan na nena adamene ni dogotigi bela jelen ka foliye dogotigi ka foli mana boyi ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a lase an ka éluw ma n'o ye maires ye monsieur le maire o foli bɔlen kɔfɛ n bɛna an ka corps tɔw fo protection civile présente ici la gendarmerie nationale la garde nationale et toutes les autres forces n'olu bɔra yen association tɔ fɛn fɛn n'a sera yan ka daminɛ CNJ la n'o ye conseil national des jeunes du Mali ye o min ni AIP n'o ye action pour l'intérêt du peuple ye olu minnu ye sugantili lase anw ka polisisow ma bi n'o ye 4e arrondissement ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'u ye mɔgɔninfin bɛ fo i ka kɛwale de la o hukumu kɔnɔna na ne ye Moribo ka directeur ye mais ne yɛrɛ bɛna jɔ bi ka foli kɛ Moribo n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen na. Monsieur le maire y'a fɔ sisan ko ka reconnaissance kɛ u ye n bɛna a fɔ monsieur le maire ni jama bɛɛ lajɛlen ko semaine tɛmɛnen polisi directeur général ye lettre de félicitation di Moribo n'a ka jamakulu ma. Moribo Traoré an baarakɛɲɔgɔn don kabini a ma kɛ commissaire ye ani ne ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a tun bɛ section min na n'o ye brigade de recherche ye ale tun ye ne ka section brigade de recherche ɲɛmɔgɔ ye donc ni Moribo ye nin sugu ninnu kɛ bi a bɛ bana mɔgɔ la mɔgɔ min t'a dɔn nka a tɛ bana ne la parce que n y'a ye baara la a ye baara kɛ n bolo n y'a ye a b'a kɛ cogoya min na avec professionnalisme donc c'est le lieu pour moi de façon publique, de dire à Moribo qu'il a toute notre confiance et que nous comptons sur lui pour la sécurité et la tranquillité des populations de la commune 5. Pour que Kakman Labambe fait ka wole kanda, wole kami nobe talike population yere yoro. Ni am meko polisi population de Kodo. Moribo y'a paraphrasé en disant que an bɔra aw la an bɛ segin aw la o de don mais ne b'a fɔ an bɔra aw la an y'aw dɔ ye an y'aw dɔ ye ka sababu kɛ ni aw tɛ polisi bɛ baara kɛ ni fɛn min ye n'an b'a fɔ a ma ko renseignement ni aw tɛ polisi tɛ jinɛ wɛrɛ ye k'a fɔ que fɛn dɔ kɛra yan sisan hali so 3 kɔfɛla la yan fɛ an faralen filɛ ɲɔgɔn kan yan nin ye jɔn b'a lase an ma k'a fɔ k'a kɛra ni aw tɛ an t'a kibaruya sɔrɔ an bɛ welewelekan de da bɛɛ lajɛlen ye numéro monsieur le maire y'a fɔ sisan 80 00 11 15 o ye numéro ye sarali tɛ numéro min na ne na a ɲini Moribo fɛ numéro vert kɔfɛ u yɛrɛ k'a ɲini k'an to septembre na an y'a ɲɔgɔnna kɛ u yɛrɛ bɛna numéro wɛrɛ ɲini fana numéro min bɛna kɛ poste de police la 4e na yan u yɛrɛ bɛna cellulaire ɲini ka numéro dɔ ɲini k'o bila a kɔnɔ dans le cadre de la police de proximité u bɛ se dugutigiw ma ni o numérow ye u bɛ se muso jɛkuluw ma ni o numérow ye u bɛ se denmisɛnninw ma ni o numérow ye pour que fɛn fɛn n'a kɛra u ka commune kɔnɔ yani police direction générale k'a lase 80 00 11 15 fɛ olu yɛrɛ ka se ka weleli kɛ directement u ka commissariat la n'o kɛra an tɛ foyi wɛrɛ ɲinina population ka lafiya kɔ ni aw lafiyara anw bɛ nisɔndiya n'aw lafiyara population sera ka sunɔgɔ o de ye anw ka kunnawolo ye o b'a yira anw na k'anw bɛ baara la mais anw bɛ baara la population bɛ kasi la nka moto minɛna n na don kɛra n ka kogo fɛ o tɛ anw ma tɔgɔ ɲuman ye o kama anw b'a ɲini aw fɛ a b'an bɛɛ ka so maakɔrɔw bɛ yan
makɔrɔw bɛ yan fɛn fɛn n'a si tɛmɛna nin yɔrɔ nin na san 50 kan u b'a dɔn k'a fɔ que lamɔ min dara anw kan an faw ye minnu fɔ an ɲɛna den lamɔ na n'an seginn'o ma Mali b'a tɔgɔ kɔrɔ sɔrɔ farafinna sɔn tun mana bɔ yɔrɔ yɔrɔ la jamana n'a bɔra n'a tun donna Mali la a tɛ tile fila kɛ n'a ma mɛn o tun tɛ dɔwɛrɛ ye population ni a ka polisi tun gɛrɛlen don ɲɔgɔn na a tun bɛ fɔ fɔlɔ ko muso k'ali ni den kɛra sa ye k'i b'a siri cɛ ma exactement an baw lamɔ kɔnɔna na baw fo ka diɲɛ wuli ba tun t'a den tiɲɛnikɛla sutara tant que u bɛ anw de ka so anw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ que n den nin ye tiɲɛnikɛla ye i y'a kɔdogo i tɛ k'a kɔdogo yɛrɛ la i bɛ k'a kɔdogo jamana na a ka kɔdogoli a kɔlɔlɔ bɛ se i yɛrɛ ma don dɔ la a man di bangebaga si ye k'a fɔ que surtout bi tile nin na réseaux sociaux bɛ yen n'i den fagara dɔrɔn a fagara circonstance min na yanni i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ k'i den don i b'a ye réseau sanfɛ su photo bɛ taa a ye min kɛ o bɛ bila sutura tɛ foyi la tuguni an bɛ Alahu Taala deli Ala kana o ɲɔgɔnna se an si ma mais n'an ye Ala wele Ala b'a fɔ ko n'an ye min kɛ ale bɛ an sara ni o de ye